Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. An denmuso ka furu sabana minɛ ye sakɛ furu sabana wa arama ne jiginne la dɛ tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka seri kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan video kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.video.tv walima maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ Orange aw kɛrɛfɛ. Laylatul Qadri fɔcogo wɛrɛ la latigɛ su ale kɛra don ye seli ani duwawudon kɛra maliden ka bɛn ani basigi la misiriw ani wajulu yɔrɔw la. Eid el-Fitri n'o ye selincini ye ale labɛn bɛ senna ni waati na finikala yɔrɔw ani suguba kɔnɔnaw olu kɛlen don maaw ka tagasigi yɔrɔ ye. Aissata Ba ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye o ko la. An balimaw nin de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye marisi kalo tile 28 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye sisan da in na. I n'a fɔ an tun y'a fɔ aw ye cogo min na Laylatul Qadri yalima latigɛ su ale min bɛ dan sigi sunkalo wulikajɔw la a jirala k'a fɔ ka kɛɲɛ ni a tile 10 laban don kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ni o ye tile 27 ye. Sigiw kɛra ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ duwawu kɛ Mali ka basigi kow la silamɛw fɛ. Bamakɔ dugu kɔnɔnaw la wulikajɔw kɔnɔna na selikanw ani wajuliw kɛra ka se ka nin don in ɲɛnamaya. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o de hukumu kɔnɔna na diinɛ ɲɛmaaw olu ye welekan da ka ɲɛsin u yɛrɛ ka kanubagaw ma ko u ka duwawu kɛ Mali ye. Kunnafoni ɲinina Modibo Kani Sidibe ale ni Musa Ɲang olu ye wulikajɔ kɛ u ye min sɔrɔ Aissata Ba ale bɛ o lakali an ye. I n'a fɔ laadala ko ɲina Laylatul Qadri ale la ɲɛnamayara ni wajulu ale ni alabato camanw ye silamɛ diinɛ maaw fɛ ka se ka su belebele in ale baraji n'a nɔrɔma sɔrɔ. Ni y'an ye ɲɛmakɔrɔ wajulukɛla Mamadu Konate fɛ yen nɔ i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na jama sanuma kun bɔn bɛ ka na Ala ta lamɛn n'o ye kuranɛ kalankan ye. Su in ye yafa su de minnu bɛ alikaba la u b'a la k'u tɛgɛ ja minnu b'u ka so kɔnɔ u b'a la k'u tɛgɛ ja u b'a fɔ de ko Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ala e de ye yafa masa ye Ala yafa de ka di e Ala yafa an ma. Su in na dugawu filɛ. Fan wɛrɛ fɛ Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲarela Zavia la o bilasiralikanw kun bɛ tali kɛ bɛn ani cɛlabɛn na adamadenya sinsinko ɲuman kama ka kɛɲɛ ni su in jɔyɔrɔ ye Elaji Binaf Drame ale kumana latigɛ su kan. Sunkalo ka bonya belebeleba o bɛ Laylatul Qadri de nɔfɛ bari Alahu Taala ko shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran sunkalo kalo min filɛ aw bolo Alahu Taala ye kuranɛ jigin ale kalo de kɔnɔ. Bozola lampanin kɔrɔ silamɛw kun bɔn bɛ yen fana ka se ka Laylatul Qadri ale nafa sɔrɔ. Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ an ye k'an ka Laylatul Qadri ɲini sunkalo tile 10 laban kɔnɔna la
a tilara ka kɛrɛnkɛrɛnnenya fɔ an ye tuguni k'an ka ɲini sunkalo tile tan laban a kelen-kelenw na n'o ye witiri ye n'o ye 21 23 25 27 ka se 29 ma k'an k'an jija an ka ɲini o fɛnɛ kɔnɔna la bon sabaw olu caman ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko leilatul kadiri alakira ye tamasiyɛn minnu fɔ a la ko a majorité caman bɛnna tile 27 de ma. Ka fara jama lajɛrɛ yɔrɔw kan latigɛ su ale la ɲɛnamayara misiriw fana kɔnɔ Medinɛkura misiri ye o dɔ ye. Dɔ in sen fɛ imam ko k'a b'a ɲini maaw fɛ u ka caman fara u ka alabatow ale ni kuranɛw kalanni kan. Nin su in na nin ka fisa ni kalo 1000 diɲɛ kalo 1000 leilatul kadiri tɛ su mun kɔnɔ i y'a faamu wa o kumana ala ye alakira manton bonya a ko n'u sera k'o ɲɛnamaya o su ka sunkalo su k'o fana ɲɛnamaya o baraji mun dira Shamusul Gazi ma o ɲɔgɔnna bɛna di e fana ma e mun ye leilatul kadiri ɲɛnamaya. Ɲina leilatul kadiri ale la ɲɛnamayara basigi kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ jama sɛbɛkɔrɔ bɔra. Lajɛrɛ in sen fɛ hakili jigin kɛra silamɛw ye diinɛ dɔnbaw fɛ jaga ale bɔli kan min yɛrɛ bɔli ye wajibi ye silamɛ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen bolo. Kunnafoni sira wɛrɛw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sunkalo kɔnɔna na sun ni seli tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko baara ɲumanba wɛrɛ bɛ min bɛ bɛn sinsin duw ni ɲɔgɔn cɛ o ye i n'a fɔ ka dumuni bila ka taa i buranna la ni o ye buran fana ye a yirala k'a fɔ ko nin wale in ye bonya wale de ye wa ɲɔgɔn dɛmɛ wale don anw ka kunnafoni ɲininaw ye mun sɔrɔ a ko la an ka jɛn ka ɲɛmada o fɛ. Ka dumuni dilan ka taa di i muso somaw ma ni o ye buran fana ye o b'a jira k'a fɔ i ka bonya bɛ i muso somaw kan ni o ye i burannakaw ye wa bonya don du fila ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ barika don furu la n tɛ diyagoya tɛ gɛlɛya man kan ka don furu kɔnɔ a kɛbaliya kama quoi ni mun y'a kɛ k'a sɔrɔ a se b'i ye i ye ko ɲuman kɛ mais n'i m'a kɛ fana jalaki t'i kan ka da ka fɛn don fɛn min sɛbɛnnen tɛ kuranna kɔnɔ mais ka ɲuman kɛ i burannakaw ye o ni kɛli ka kan. A bɛ san caman bɔ Burema Dawo ale bɛ buran fana bila ka taa a buranna na taabolo don min tɛ ko kura ye ale bolo. Ne bɛ buran fana ko in kɔni kɛla depuis n ye Oroban muso nɔfɛ don n y'a laada sigi n yɛrɛ kan ka fɔ sunkalo n ka kan ka bonyamasegin dɔ ta ka t'o yira n burannakaw la k'a yir'u la k'a fɔ sunkalo ye kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don o fana yɛrɛ ka se dɛmɛni fitinin k'a lase n burannakaw ma puisque ne fana bɔra kabila ba de la donc kɔrɔw bɛnna n balimamusow bɛnna depuis n yɛrɛ ma furu kɛ n y'a ye an ka du kɔnɔna na ni sunkalo jɔla dumuni bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ ka na n bɛ ɲininkali kɛ balimayatɔ min misɛnnin nana dumuni mun na komi ne ka cɛkɔrɔba tun bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko nin buran fana de ye sunkalo la. Buran fana dili ye taabolo ye kabiri lawale la min sinsinlen don bonya ka du fila ni ɲɔgɔn cɛ nka bi bi in na o bonya b'a la ka bɔ a la. Bon a bɛ ka tiɲɛ parce que a bɛ ka na ni gɛlɛya ye furu caman kɔnɔ bi furucɛ dɔw bɛ yen nɔ ou bien furumuso dɔw bɛ yen nɔ ni se bɛ cɛ ye n'a ma taa ni ale masaw ka buran sukoro ye a bɛ se ka na ni furukufuruku ye furu kɔnɔ mais o y'a faamuya ko jugu ye quoi. Buran fana ye dumuni de ye min bɛ taa di muso somaw ma wali gansan nka kɔrɔ caman bɛ a la wa sunkalo sankɔrɔtalan don. Ni buran nana i fana a b'a yira k'a fɔ gɛlɛya tɛ i denmuso kan cɛlasigi la a b'a yira fana k'a fɔ bɛɛ min denmuso ni a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ i muso o y'i fari fankelen de i dɔ de y'o ye voilà donc i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ k'u dɛmɛ buran fana ko la hali n'i ye miliyɔn ta ka taa ne ka taa di ko nin y'a ka buran fana ye i ka kan k'a kɛ dɛmɛ de don a bɛ buranw de dɛmɛ donc tɛ foyi tɛ caya o ma. Ka buran fana di i burannakaw ma ale ye wale min sinsilen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani kanu kan. Anw ni seli cɛtɔ ye panko kelen ani ɲɛwa ye o kama nin waati na wulikajɔbaw bɛ senna Bamakɔ nin waati na Bamakɔ suguba kɔnɔna ale ni finikala yɔrɔw olu kɛlen don maaw ka takasegi yɔrɔ ye fini samara ale ni makoɲafɛnw bilalen don Bamakɔkaw ka bolo ka jagokɛlaw fɛ kunnafoni ɲinina Ayisata Ba ale ni Mamadu Jalo olu ɲɛmada a kɔfɛ u ye mun sɔrɔ Mamadu Jalo ale b'o lakali an ye. Seli ale masurunya la finikala yɔrɔw fo ka taa se an ka sugubaw olu kɔnɔna ma olu kɔni falen don tɛtɛw magoɲalaw la walasa ka se ka seli labɛnw olu la sabati. Seli ale kɔni tɔ ye tile damadɔ ko ye o kumu kɔnɔ jagokɛlaw kɛlen don ka na ni minan suguya caman ye finiw samaraw o n'a ɲɔgɔnna caman walasa bɛɛ bɛ se k'i ka selima labɛn k'o sabati
non salma ga seli na donon yara di tabetu wa mulu abe dam ne keme flan bioro al bioro samara wa mulu me amga boni keme nan samara ni keme samara ude wa an keme flan bioro samara ulle ba sa seli na bo jawkela munu be butigi baw konna la ulu fana ira ka fo alno asoro gɛlɛya be no amigu domine ko bi sanikɛla kelengelen ulu kɔni be kana u ka mugunya sanu kɛ ulu ka bitugu kɔnɔna la an ye wulikajɔ sabati ka se sanikɛla dɔw ma ulu kɔni y'a yira k'a fɔ u ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen don ka seli ni k'ale kunbɛn ne bɔle fɔ kumakara kana sanni ne la yan ne na n ka den ka fɛn sanna ye dɔ i sɔrɔ n bɛ taa dɔ i feere n bɛ taa dɔ i ni den ma parce que sanni be yen quoi an fɛ yen sanni be yen an ye damanda la sugu kɔnɔnaw tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ finikalayɔrɔw la olu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na ko sisan nɔ ni maa o maa ka fini ma se tayɛriso la a minɛli o ka gɛlɛ olu ma ka d'a kan baara ka ca ani fɛnɛ maa tɛ kuranko ni k'o cogoya dɔn an yɛrɛ siranna depuis sunkalo tile 10 kɔnɔ an y'an ba fini minɛ ma pour que minnu b'an bolo an ka se k'o kala ka bɛn kasibaatɔ kana na caya bon ni kuran kɔni continuera tan a bɛɛ bɛ ban ni ala sɔn ɲinan ta ye min kuran bɛ yen dɔɔni salon kuran yɛrɛ tun tɛ yen ɲinan ta ye wariko de bɛ mɔgɔ la tinɔ seli ale labɛnw kɔni o bɛ ka sabati fɛn min ye denbayatigi caman fɛ hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔna la an bɛ don min ko bi dɔw fɛnɛ kɛlen don k'u sigi ka kɔnɔli kɛ wagati labanw na ka se ka wulikajɔw sabati selima finikow olu bɛ se ka ɲɛnabɔ walasa seli ale bɛ kɛ nisɔndiya ye bɛɛ lajɛlen bolo ala ka seli yira anw na hɛrɛ la halisa kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛya bunakun ka perte blanche ni o ye jijɛmabɔ ye ko ale ye fɛn ye min ka ɲi musoya ka kɛnɛya ma a jirala k'a fɔ jijɛmabɔ ale b'a daminɛ muso la kabiri a ka laada fɔlɔ yeli fɔɔ ka taa bila a ka bange jɔli la o kama jijɛmabɔ ko ale ye fasuguya fila ye dɔ ye a banalama ye dɔ yɛrɛ ye fɛn ye min ni bana tɛ kelen ye anw ka kunnafoni ɲinina Ayisata Ba ale ni Musa Ɲangu u ye wulikajɔ kɛ u ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'an ɲɛmadaw fɛ nɔgɔjibɔn muso la ale ye fɛn ye fɛn min bɛ musoya u ka kɛnɛya ko fɔ perte blanche walima lekore nazarakan na ale bɛ muso ka musoya sanuya ni ka kɛnɛya sabati tamasiyɛn bɛ komi adamaden da kɔnɔ de tuma bɛɛ ji bɛ da kɔnɔ mais ji bɛ da kɔnɔ o t'a yɛrɛ ko bana don mais kuma dɔ la y'a sɔrɔ muso ka farikolo kɛcogo la a ka farikolo yɛlɛma cogo la an b'a fɔ ko hormone ni cycle wagati la i b'a ye wagati dɔ bɛ yen nɔ ji jɛman caman a bɛ caya kosɛbɛ a bɛ caya fa muso ye a bɛ kɛ muso yɛrɛ ɲɛna ko bana don ka sɔrɔ bana tɛ a dɔw bɛ yen nɔ o farikolo kɛcogo de hormone ni fɛnw bɛ ka baara kɛ cogo min na o bɛ kɛ sababu ye hali denkisɛ dilan wagati i y'a ye wagati la ji sarasarani bɛ caya kosɛbɛ muso la o nɔgɔjibɔ ye nasuguya fila ye a lakika ale ni a banama a lakika o bɛ lakodɔn ni a ɲɛcogoya ale ni a kɛcogoya yɛrɛ ye kuma la a bɛ kɛ i n'a fɔ ni nɔnɔ kɛnɛ kɛ cogo min na a bɛ yen nɔ kuma la a bɛ se ka caya mais i ka sɔrɔ min ka ɲi o ji in suma t'a la a ɲɛ yɛlɛmalen tɛ a tɛ ŋɛɲɛ bila muso la a tɛ muso tɔɔrɔ foyi la kafoɲɔgɔnya wagati ou bien n'a taara ɲɛgɛn na ko wɛrɛ a tɛ foyi k'a la o ji an b'a fɔ ko o ye normal de an b'a fɔ ko lekore physiologique fɛn min yɛrɛ ye a banama ye ale bɛ lakodɔn ni a kasa ŋɛɲɛ ale ni dimi kafoɲɔgɔnya waati kuma dɔ la ni ko zikiw don i bɛ taa sɔrɔ o ji in bɛ kɛ ji i n'a fɔ ko nɔnɔ kumuna a bɛ kurukuru kɛ o cogo min na a b'o kɛ kɔnɔna na i b'a ye musoya kɔnɔna ka na fɔ musoya dayɔrɔ la a bɛ ŋɛɲɛ k'a la kosɛbɛ kuma dɔ la muso b'a fɔ ko de b'a to ou bien n'a bɛ kafoɲɔgɔnya la a bɛ k'i ɲɛna ko joli b'a kɔnɔ a bɛ digi a la a b'a tɔɔrɔ kosɛbɛ parce que yɔrɔ min na a bɛ bilen d'origine parasitaire bɛ yen o la i t'a sɔrɔ a ɲɛ bɛ yɛlɛma a ka wari hakɛ nɔnɔ kɛnɛ ye a ɲɛ bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ i n'a fɔ vɛri ni taamasiyɛn minnu fɔ fɔlɔ in na a b'o ɲɔgɔnnaw de kɛ ale fana na ale kɔni bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya de la sabanan ye min ye a b'a fɔ ça c'est d'origine bactérienne o d'origine bactérienne i t'a sɔrɔ o ta c'est vrai a b'a yɛlɛma i n'a fɔ ka kɛ i n'a fɔ jolilama a b'a yɛlɛma ye mais ale ka particularité fana ye min ye kosɛbɛ ale bɛ suma de bɔ ni perte blanche bana ma furakɛ ka ɲa a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman wɛrɛw lase muso ma a bɛ muso yɛrɛ tɔɔrɔ fɔlɔ a bɛ muso jɛɲɔgɔn tɔɔrɔ ni a b'a kɔlɔlɔ fɔlɔ kɔlɔlɔ filanan bɛ se ka kɛ min ye ale même ko sugu dɔ bɛ yen nɔ an b'olu cité olu fana bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ k'ari muso ka den bɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka muso ka den bɔ o banakisɛ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ joli misɛnninw bila wolonugu da la o joli misɛnninw fana bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye
fɛn bana wɛrɛw bɛ se ka kɛ sababu ye ka profiter o jelimisɛnninw fɛ mais a complication ba yɛrɛ ye min ye kosɛbɛ kosɛbɛ o ye muso tɔɔrɔ n'a suguya wɛrɛw bɛ yen nɔ a bɛ se ka muso fa kɛ sababu yɛrɛ ka musow ka denko sumaya wa parfois ka gɛlɛya parfois yɛrɛ ka dankariya la. An bɛ se ka an yɛrɛ tanga nɔgɔjibɔ banama ma ni sanuya fɛrɛw matarafali ye ka kafoɲɔgɔnya tangalenw matarafa ale ni ka taa kuma ni kuma kɛnɛyasow la. An balimaw ni kɛnɛya kunnafoni bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la k'aw kunnafoniya an b'a ɲini aw fɛ a ka to aw nɔna sɔɔni kunnafonidila Modibo Kani Sidibe ani ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nasarakan kɛnɛ kan ni waati na an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. N y'a dɔn nin ye an denmuso ka furu sabanan minɛ ye sakɛ. Furu sabanan wa? Arama, ne jiginne la dɛ. Tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan Wido kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.wido.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.